mbe ñinin kalaw damina bila sirali do bambolo kata an furfuru ñogoma fulawuma bi demiseni do nani ma atete me sangolon fula ñogona a hinna yimmina kosobe anani ma yemfo akomba ñini fe ka duwawu keñe ko ala ka sija ni kenya dima la bato ka ne ka dina famu dima ana bara ako mba ni mfade be keleke wakati be mfa ni mba utebe ube keleke bali mun ni kasiko de furu ñogoma fulawo an ka hinnande wuna ande munum bambulan senkoro an ka hinne wula de furu fule ala de ko qur'ana kono wala hunna mislu allazi alayhinna bil ma'ruf wa lirijali alayhinna daraja ako cewma wala hunna mislu allazi alayhinna bil ma'ruf ako aw cewka hakke be musoka muso fana o hakke ñogona be muso fana e aw cewka ولرجال عليهن درجات mais aw iccew koni ka daraje dirbe musoka parce que aw de marali kelaw ye muso nun jurubale de bolo mais hakibe muso fana ye kade furu ñogman fula namba fe furu ka ke herala ani lafiya la muso ala ye ka ceen ka hakke munun bili ka ni yu dama a din cogola iyu dama ni farifore iyu dama ni sonjale a hakke munum bi ka uyu dama ka soro lemmake ale ce fana ka muso ka hakke munum bi ka e fana ye uludo uyu dama din cogo nyumana ni majigiye ani hinay balma kele chaman be kan ni nyogon ce Soukouna tekede ورأت عبد الله بن عباس كوني إن آية ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن الدرجة أكو هرنا عليك مسوي أبكا بري فينو دو عليه فانا بي بري أكا مسوي mais munye furu ñagamba umbolo ka ko geleya ka kele ka mbolo muso ba fe ce ka hakkew dafalendi alema alete cew ka hakkedi ube ce ba fo ale ka muso ka hakkew be dafalendi alema ale fana te muso ka hakkew da cogola dentena wala o fo bede ka be ka hakke dama aya wore kuno ala ko wa asiruhunna bil ma'ruf fa in karahitumuhunna fa san takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi ghayran kaseera aya wore kuno ala ko furu ñogoma fula cew ako ala ko aya ka muso je ñogonya yu ka fo ñogonya ku je ñogonya bil ma'ruf ni sharia ka fendono yede ni hera yede wa in karahitumuhunna nayi muso nunun ko aye jogodo ko ula aye sabalu koro aka munyu koro fa san takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kaseera ebe sheka fendo ko ala be hera chaman ko la de muso te se ga dafa 100% aya ka muso je ñogonyo ni marufu ye aka ñogo hakedi aka ñuman ke muso ye ni aw ye muso ko jogodo bala amani uba be kodo ke amani munyi ikasabale ala be se ka na hera chaman kala a wajibra muso fanaka aka ce la bato ni ala sosote de a wajibre de muso fanaka ki ce la bato ni ala sosote ni yo ke ifana be do arjanna kono de kiden ko sallallahu alaihi wasallam ija sallatil mar'atu qamsaha samati saharaha wa hafijati farajaha wa tati zawjaha qila laha udkhili li jannati min ayi abwabil jannati shiti kiden ko musofle yi ka farda salli duru nuyu salli u chogola isungalo farda yasu ikatta fe bolo ya koroshi iyi ce la bato inyamra ni minni ni ala sosoto iriya ke yo mali khiyama do la ba fo mali kewma ya fo ni musoye ar jannat da sigi da yelelen fule damin kada ya ka donay
muso ya cɛ ka hakɛw di ni ami ɲamarali ala sɔsɔ i ɲamarani min ye i y'a kɛ arijanna bi ye dɛ awa aw cɛw fana ciden ko la yafurka mu'minu mu'minatan in kariha minha khuluqa ardiya minha akhara ciden ko cɛ fana ma a ko mumini cɛma kana mumini muso ma kana ko n'a b'i bɔ furu la a b'i bolo furu la kana ko n'i ye jogo dɔ ko a la i b'a sɔrɔ jogo dɔ b'a la o ka ɲi cɛ ye sabari ka muso kɔrɔ n'a ma ala ka wajibi to ye laysa laha al-inhirafu fi aqidatiha jɛngɛma ye a ka aqida la a t'a kɛ ka ala sɔsɔw kɛ ko min bɛ e yɛrɛ n'a cɛ sabalo kɔrɔ n'a ma ala ka wajibi to ye a ka aqida jɛngɛ tɛ a ka aqida la a tɛ ala sɔsɔ ko la ko minnu bɛ tɛmɛ e yɛrɛ n'a cɛ sabalo kɔrɔ ciden ko mumini cɛma kana mumini musoma ko n'i ye jogo dɔ ko a la i b'a sɔrɔ jogo dɔ b'a la o ka ɲi dɛ o de y'a to ni hadisa la dɔɔnikɛbagaw ye mɔgɔw tila ni hadisa la tila yɔrɔma saba u ye cɛw tila yɔrɔma saba cɛ dɔ bɛ ale ɲɛ bɛ a ka muso jugumanw dɔrɔn de ba a ɲɛ tɛ musow bɛ ɲuman minnu yɛrɛ kɛ du kɔnɔ so kɔnɔ a ɲɛ tɛ olu la yɛrɛ bari ale bɛ muso min na ni juguman de nin ka so lafiya tɛ foyi tɛ nin cɛ suguya ka so kɔnɔ ka du kɔnɔ ni sɛgɛn tɛ yawa jogo jugu fana mɔgɔ filanan ale bɛ muso ɲumanw a n'a jugumanw ale ɲɛ b'u fila bɛɛ la a b'u pɛsɛ ɲɔgɔn na nin fana t'a kɛ cogo ɲuman ye mais ale fana ka fisa min ɲɛ bɛ juguman dɔrɔn de ale fana ka fisa o ye cɛ sabanan ale ɲɛ bɛ muso ɲuman dɔrɔn de la min ɲɛ ka juguman a b'a yɛrɛ ɲinɛ o kɔ min ɲɛ ka jugumanw ye a b'a yɛrɛ ɲinɛ o kɔ a bɛ fondansira kɛ k'a ka hakɛw d'a ma a juguman a b'a ɲɛ tɛmɛ ka ɲɛ tugu kubɔ la mɔgɔ saba ɲuman ye nin de ala k'an kɛ ni mɔgɔ sabanan ye mɔgɔ saba ɲuman ye nin de donc an ka kɛ nin cogo la muso fule mu furu ɲɔgɔnma fula ni muskila bɛ ani ɲɔgɔn cɛ ala ye mun fɔ wallahi taqafuna nusujahunna fa ijuhunna ala ko n'aw sira n'a ka musow ye k'u b'u yɛrɛ kɔrɔta aw kan ala ko a k'u waaju dɛ a kɛra muso ye ala ko dɔ de to ye ou bien a ye de ka hakɛ dɔ de tiɲɛ ou bien a banna dilan de la maana n'a ye ko kɛ dɔrɔn ko min y'i sɔsɔli ye ala ko i k'a waaju de fɔlɔ ayaw fɔ a ye hadisaw fɔ a ye ou bien a dalen bɛ dɔnnikɛbaga minnu ma olu ka kumaw d'a ma a k'u lamɛn fa ijuhunna a k'u waaju ci ala ko ni waajuli maa ɲɛ wahjuruhunna fil madaji a ye dilan tigiya da yɔrɔ la i ka ni da tigɛlen du kɔnɔ n'a denw b'a dɔn n ba ni fa tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ o tɛ dɛ n'a bɛ location de loyer tigiw kana dɔn ko a n'a muso tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ sisan o tɛ dɛ sufɛla la de n'a sera dilan na de i bɛ dilan tigɛ a la pour a n'a dɔn n ye ko dɔ kɛ nin na a y'a tɔɔrɔ bon ala ko ni o m'a ɲɛ wadribuhunna a y'u gosi a y'u bugo deriba khayra muburihi mais bugoli min ni yɔrɔ tɛ kari yɔrɔ tɛ joge dɛ adabu bugoli ne furula karasa ma tɛgɛ ma se ma abada bi ni y'a ya tɛgɛ sera ne ma n ye ko dɔ de kɛ a man kana saga ko ni nin bɛɛ ma ɲa ka taa ala ka aya laban na ala ko wa in khiftum shighara bainihima fab'asu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha in yurida islaha yuwaffiqu Allahu bainahuma inna Allaha kana aliman qabira bon ala ye fura saba min fɔ ala ko n'o fura man ɲɛ ɲɔgɔn sɔsɔ ni mankan ni kɛlɛ min bɛ furu ɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ fura saba in man ɲɛ a ko a ka kiiri tigɛla bɔ cɛ ka mɔgɔw la kiiri tigɛla ka bɔ muso ka mɔgɔw la olu fila ka furu ɲɔgɔnma fila cɛ lajɛ u cɛ bɛ dila cogo min u k'a dila n'u yɛrɛ y'a dɔn dilan cogo b'a la u ka a dila n'u y'a dɔn ninnu filɛ cogo min dilan cogo yɛrɛ de tɛ ninnu ka furu la furu bɛ bɔ ni ɲɔgɔn cɛ furu bɛ bɔ ni ɲɔgɔn cɛ donc n balima furu muskilɛw bɛ ban nin cogo de la
mais aya janto la furu ɲɔgɔnma fula hari ni kɛlɛ b'a ni ɲɔgɔn cɛ ou bien muso n'i b'a a bugo ou bien muso n'i b'a fɛ ka mankan ci a la a kɔrɔsi a kana kɛ a denw ɲɛna dɔɔnikɛbaaw ye nin fɔ adabu la dɛ furu ɲɔgɔnma fula kɛlɛ min bɛ cɛ ni a muso cɛ a y'a kɛ n'a kɛlen bɛ yɔrɔ min a denw kana bɔ a kalama parce que ni denw bɔra kalama ni denmusow bɛ nin dɔn wagati bɛ n fa ni n ba bɛ ɲɔgɔn jaabi denmuso n'a bɛ lamɔ de a fana bɛ taa cɛ jaabi aw bɛ kɛ huduwatu seyi'a ladegeli kojugu de denmusow bɛ nin jogo t'aw bolo de a fana bɛ taa ɲɔgɔnna kɛ a cɛ la a ka sɛso kɔnɔ din denkɛ ni ala ma fara a kan i denkɛ wagati bɛɛ i b'a ba nani a ɲana i b'a ba bugɔ a ɲana ni ala ma fara a kan e de filɛ ka sama ka taa dangadenya ma parce que a ka ca den bi dusukun bɛ ba de kanu a bɛ ba de dɛmɛ ka tɛmɛ fa kan n'i b'a ba nani a ɲana i b'a ba bugɔ a ɲana dɔrɔn a bɛ ba de supporter kan e yɛrɛ de filɛ k'i yɛrɛ dɛmɛ i den dɛmɛ dangadenya la ni den ma kɛ den ɲuman ala m'a ɲɛ dɛ e yɛrɛ de b'a sama ka taa dangadenya la kɛlɛ ɛwa filanan a b'i ko fana i den b'i ko i dusukun kɔnɔ n'i ta i tɛ hɛrɛ d'a ba ka ɲana a b'i ko i dusukun kɔnɔ donc ala kan kisi ala kan tanga dɛ nin denmisɛnnin min nani ma bi duwawu kɛ ɲɛ n ba ni n fa wagati bɛ u bɛ kɛlɛ la n balimaw ni an ka n yɛrɛ kɔlɔsi dɛ denmisɛn fitininw tɛ san 7 bɔ ni nin tɔɔrɔlen b'ale la so kɔnɔ baraw bɛ nin bɔ n bɛ ala deli ala ka hakiliɲuman d'a ma n balimaw muskila minnu bɛ furuko la duw kɔnɔ ala k'u ba dɛ mais n balimaw fɛn o fɛn bɛ furu ɲɔgɔnma fila muskila min bɛ kɛlɛ min bɛ furu ɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ foyi a sababu tɛ foyi ye n balimaw ni ala sɔsɔw tɛ donc de lamɛn min bɛ muso bolo misigi lamɛn minnu bɛ musow bolo ninnu bɛ ye sababu de ye ka du kalaya ka sɔsɔli don du kɔnɔ parce que sɛtanɛ de bɛ du kɔnɔ ani musow ye kalan minnu kɛ diplôme minnu b'u bolo jɔyɔrɔ minnu b'u bolo u bɛ baara da minnu ma kalo sara minnu b'u d'i ma o kɛra sababu ye ka muso caman ta cɛw ka duw kɔnɔ k'u yɛrɛ kɛ cɛw ye duw kɔnɔ o muskila bɛ du caman kɔnɔ musow ye kalan minnu kɛ bi a dɔw ye kuranna durusi a dɔw ye madrasaw kɛ ka sanawiyaw kɛ ka diplômew sɔrɔ a dɔw yɛrɛ bɛ baaraw la u bɛ mɔgɔ la kala la u bɛ sara Sheikh Sal Fawjani ɲininkara ko minnu bɛ furu bɔ ka kibaruya k'u ko furusa ko a cayara ko musow de nɔ don Sheikh Sal Fawjani ko musow de nɔ ye furusa cayali a ko musow de nɔ don a ko parce que musow y'u yɛrɛ kɛ cɛw de ye du kɔnɔ a ko cɛ bɛ muso de furu ko ni muso de bɛ du kɔnɔ mais sisan i ni cɛ de bɛ du kɔnɔ musow ye kalan minnu kɛ ye diplôme minnu sɔrɔ kalo sara minnu b'u d'u ma u bɛ baara da minnu na o kɛra sababu u y'u yɛrɛ kɔrɔta cɛw kan furu casayara an bɛ ala deli ala ka silamɛw sagi ka t'u ka sariya ma u ka kuranna n'u ka sunna ma ala fahamu salafu salihu denmisɛnninw an ka hinɛndenw na kɛlɛ minnu bɛ furu ɲɔgɔnma fana ni ɲɔgɔn cɛ a y'a dogo denw na dɛ sinon nin ye masibaba de nin ye balawuba de nin ye dusu kasi ko ni kasi ko de ala ka hakiliman d'a ma